Awniche onyatuma ayo bismillah DMS TV sanfɛ foli antano bankan bagana lamɛbago bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan bi alamisa juillet kalo tile 9 san 2026 aw ka dɔn kibaru ni o wagati sele sananga dasi an bi kunnafoni bamani ka olu dɔw kulo kan an bɛ hakilina jigi ka bɛ se ka dɛmɛ ni kunnafoni kan ni na carili ani ka hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoni bamani ni ka olu dɔw kulo kɔ dɔw bɛ tali kɛ Alisa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigila ka olu kɔni bɛ ka banbaci wale maaw bunte kosɛbɛ ANEFIS localité yɛrɛ kɔnɔna o ko hukumu de la tarata tɛmɛnen juin kalo tile 7 san 2026 min ka état major général des armées ale bɔnni ka communiqué min kɔnɔna a y'a yira k'a fɔ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ko olu kɔni bɛ ka continuer alisa u ka opération yɛrɛ kɔni fɛ u bɛ ka minnu yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale jɛkulu ale ni FLA maaw yɛrɛ kɔni ma ko hukumu de la don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna min ka Mali fintigilakaw ka sanfɛkɛlɛ minɛ k'olu kɔni frappe kɛ ni ka ɲɛsin ni banbaci wale jɛkulu fila man yɛrɛ kɔni ka daga sigiyɔrɔ caman yɛrɛ kɔni ma ANEFIS localité yɛrɛ kɔnɔna Alisa an bɛ to an ka Mali fintigilakaw ka opération ko yɛrɛ kɔni hukumu na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bu bɛ ka minnu yɛrɛ kɔni kɛ ANEFIS localité yɛrɛ kɔnɔna tarata tɛmɛnen juillet kalo tile 7 san 2026 min ka état major général des armées ale bɔnni ka communiqué min kɔnɔna a b'a lase maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko tɛnɛ tɛmɛnen ko juillet kalo tile 6 san 2026 ko min an ka Mali fintigilakaw ale ni u jɛɲɔgɔn Afrika kɔri maaw n'o ye Lusi ka fintigilakaw minnu bɛ ka Mali fintigilakaw dɛmɛ banbaci wale kɛlɛ la Mali jamana kɔnɔna ko min an ka Mali fintigilakaw ni o Afrika kɔri maaw yɛrɛ kɔni k'u ye opération yɛrɛ kɔni caya kosɛbɛ ANEFIS localité la opération nin yɛrɛ kɔni nɔbɔ ka da kan opération nin yɛrɛ kɔni kɛra sababu n'u sera ka banbaci wale maa min faga ko ka ca ni banbaci wale maa 200 ye ANEFIS localité yɛrɛ kɔnɔna Afrika kɔri maaw ale ni an ka Mali fintigilakaw sanga ani wagati olu kɔni bɛ ka continuer u ka opération yɛrɛ kɔni fɛ jamana in fantan a naani bɛɛ lajɛlen la o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna tarata tɛmɛnen juillet kalo tile 7 san 2026 min Afrika kɔri maaw olu bɛ bɔ ni ka laseli kɛ u ka bɔlɔsiraw ka laseli min kɔnɔna o kɔni b'a yira k'a fɔ ko nin tarata don in yɛrɛ kɔnɔna juillet kalo tile 7 su ni ka dugu jɛ a yɛrɛ b'a la juillet kalo tile 8 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni olu Afrika kɔri maaw ye k'olu yɛrɛ kɔni sera ka frappe kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale jɛkulu FLA maaw yɛrɛ kɔni ka pick-up dɔ yɛrɛ kɔni ma ANEFIS localité yɛrɛ kɔnɔna k'olu ka frappe in yɛrɛ kɔni ɲɛna kosɛbɛ ka da ka frappe in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka pick-up in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni halaki an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni siraba kasaraw ye alisa o kɔni bɛ ka kɔlɔlɔ yɛrɛ kɔni se jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna don tɛmɛnenw na min kɔni an ka source sécuritaire yɛrɛ kɔni olu y'a yira k'a fɔ ko juillet kalo tile 2 tɛmɛnen su ni ka dugu jɛ juillet kalo tile 3 la san 2026 ko siraba kasara jugumanba dɔ yɛrɛ kɔni kɛra Kulukoro région kɔnɔna na siraba kasara min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka maa 4 de bɔnɛ a nin na I n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min yɛrɛ kɔni ye Sahana Takiyo ni ale ye kunnafoni an ka Mali jamana kɔnɔna na journal 22 septembre olu kɔni ka directeur de publication yɛrɛ kɔni i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni datugu bɛ kaso la an ka pôle national de lutte contre la cybercriminalité maaw yɛrɛ kɔni fɛ o ko hukumu de la wagati tɛmɛnen na min ye Sahana Takiyo ni a ka avocat olu kɔni laɲini kɛ kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni fɛ k'u bɛ fɛ min yɛrɛ kɔni kiiritigilamaw ye u ka liberté provisoire de Sahana Takiyo ma ka da kan k'a kan ka taa contrôle médical dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Maroc jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka sanga ni Sahana Takiyo ni a ka avocat yɛrɛ kɔni ka o ko in laɲini an ka kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni fɛ tɛnɛ tɛmɛnen juillet kalo tile 6 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka kiiritigilamaw olu ka jaabi kɛ ni ka ɲɛsin Sahana Takiyo ni a ka avocat yɛrɛ kɔni ka laɲini yɛrɛ kɔni ma ni an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni halisa olu b'u cɛsiri ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ka an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni former cogo ɲuman na walasa mani yɛrɛ kɔni bɛ se ka taa jamana in yɛrɛ kɔni lafasa jamana localité bɛɛ lajɛlen na o ko hukumu de la tɛnɛ tɛmɛnen juillet kalo tile 6 san 2026 ni an ka Mali chef d'état major général des armées ni o ye général de division Élysée Jean Dao yɛrɛ kɔni ye ale kɔni an ka jamana drapeau yɛrɛ kɔni di an ka jamana bolofara kura caman yɛrɛ kɔni ma k'a yira k'a fɔ ko ni mani yɛrɛ kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'u pɛrɛnnen yɛrɛ kɔni don ka taa jamana localité bɛɛ lajɛlen na walasa ka se ka jamana yɛrɛ kɔni lafasa a kɔni yira la k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye ni bolofara kura nin yɛrɛ kɔni ye k'olu ka opération yɛrɛ kɔnɔna na tali kɛ opération dugukolo ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna
ina fo bala jelen ba kalama cogo wakati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna min ye faransi jamana ɲɛmaa ni o ye Emmanuel Macron ale kɔni kun bɛ visite yɛrɛ kɔnɔna Syrie jamana yɛrɛ kɔnɔna na ka sanga ni Emmanuel Macron ka tagalen yɛrɛ kɔni Syrie jamana kɔnɔna a yirala k'a fɔ ko tarata tɛmɛnen juillet kalo tile 7 san 2026 sɔgɔmada joona yɛrɛ kɔni fɛ ko fɛn pɛrɛnta fila cili mankan yɛrɛ kɔni mɛnna Emmanuel Macron ka hôtel yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛla yɛrɛ kɔnɔna wali min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka maa caman yɛrɛ kɔni jɔra nka a kɔni yirala k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni Emmanuel Macron ko baasi foyi yɛrɛ kɔni tɛ ale la ni kunnafoniba ne bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. Alisa an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni bɛ ka continuer ni ka pression yɛrɛ kɔni boli banbaci wale jɛkulu maaw ka ANEFIS localité yɛrɛ kɔni na o ko hukumu de la tarata tɛmɛnen juillet kalo tile 7 san 2026 min y'an ka état major général des armées ale ye bɔ ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna a b'a lase maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi komi an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni olu n'u jɛɲɔgɔnw k'alisa olu kɔni bɛ ka continuer opération yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka banbaci wale jɛkulu JNIM ale ni FLA yɛrɛ kɔni kɛlɛ ANEFIS localité yɛrɛ kɔni na. État-major général des armées ka kɔrɔfɔ la ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna na komi an ka Mali fintigilakaw n'u jɛɲɔgɔnw yɛrɛ kɔni k'u ye faraku caman kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni ma ANEFIS localité la ko an ka Mali fintigilakaw n'u jɛɲɔgɔnw y'o faraku minnu yɛrɛ kɔni kɛ ko faraku ninnu kɛra ni ka ɲɛsin banbaci wale maaw dagasigiyɔrɔ ale ni banbaci wale maa dɔw yɛrɛ de kɔni ma minnu kun bɛ taa ni ka segin yɛrɛ kɔnɔna ni localité in kɔnɔna na k'a ka Mali fintigilakaw n'u jɛɲɔgɔnw yɛrɛ kɔni y'o faraku minnu kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale jɛkulu fila ni yɛrɛ kɔni ma ko faraku nin yɛrɛ kɔnɔna bilan provisoire min bɔra la o y'a yira k'a fɔ ko faraku nin yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka pick-up kelen yɛrɛ kɔni halaki ANEFIS sud ouest yan fanfɛla la ko banbaci wale maaw ka bolimafɛn wɛrɛ yɛrɛ kɔni kun bɛ yen nɔ ni bolimafɛn yɛrɛ kɔni kun falen don maramafɛnw de la ko o bolimafɛn yɛrɛ kɔni kɔnɔna na banbaci wale maa tan ani kɔ boyan kɔ de kun bɛ yen nɔ ni maramafɛn jugumanw yɛrɛ kɔni kun bɛ u bolo ko bolimafɛn bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni halakira an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni fɛ ANEFIS nord ouest yan fanfɛla yɛrɛ kɔni na ko bɔ taara kɛ tuguni bolimafɛn wɛrɛ yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka ANEFIS nord est yan fanfɛla yɛrɛ kɔni na ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni faraku kɛ ni ka ɲɛsin o bolimafɛn ma wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka cɛnni don bolimafɛn fɛn na a kɔni yirala k'a fɔ ko ni opération nin yɛrɛ kɔni senfɛ k'a ka Mali fintigilakaw ye nin jaabi ɲumanba in yɛrɛ de kɔni sɔrɔ ko ni opération nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na banbaci wale maa dɔw kɔni y'a essayer ni ka boli ka bɔ yɔrɔ in yɛrɛ kɔnɔna na ko nka u ka boli in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye sanfɛ kɛlɛkɛminɛ o kun bɛ ka maa nin yɛrɛ kɔni nɔ minɛ ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni faraku kɛ ni ka ɲɛsin o banbaci wale bolitɔ nin yɛrɛ kɔni ma wale min kɛra sababu ni ka olu yɛrɛ kɔni bɔnɛw na ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na an ka Mali fintigilakaw ye faraku laban dɔ yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale jɛkulu maa tan ani kɔ boyanko yɛrɛ kɔni kan ko ani banbaci wale jɛkulu maa tan ani kɔ boyanko nin yɛrɛ kɔni kun accompagné kun don moto naani yɛrɛ de kɔni fɛ ANEFIS nord ouest yan fanfɛla yɛrɛ kɔni na ko faraku laban kɛra ni ka ɲɛsin olu yɛrɛ kɔni ma ko faraku yɛrɛ kɔni kɔfɛ an ka Mali fintigilakaw taara sɛgɛsɛgɛli baara minnu yɛrɛ kɔni kɛ yɔrɔ in na o y'a yira k'a fɔ ko banbaci wale maa caman yɛrɛ kɔni fagara k'o labɔ fintigilakaw ka nin faraku ɲumanba in yɛrɛ kɔni na ni yɛrɛ kɔni a ka hiérarchie militaire ale bɛ sinsin a kan kosɛbɛ communiqué in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'alisa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni sanfɛ opération ni duguma opération yɛrɛ kɔni k'alisa o kɔni bɛ ka continuer an ka Mali fintigilakaw fɛ ANEFIS secteur kɔnɔna na wa état-major général des armées ka communiqué in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ hakilinajigi yɛrɛ kɔni kɛ k'an ka Mali fintigilakaw bɛ ka ni opération minnu yɛrɛ kɔni kɛ ko opération in yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale jɛkulu maaw dɔrɔn de ma ko wa olu ka baara in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u bɛ ka ANEFIS sigibaa maaw yɛrɛ kɔni n'u bololafɛnw ka lakana yɛrɛ kɔni sabati u bɛ ka opération in yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale jɛkulu maaw dɔrɔn yɛrɛ de kɔni ma ko foyi in tɛ ka kɛ ni ka ɲɛsin civil foyi yɛrɛ kɔni ma min yɛrɛ kɔni an ka autorité militaire yɛrɛ kɔni olu ye welemada kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma k'an ka hakili to an yɛrɛ la kosɛbɛ an ka jateminɛw caya ko wa halisa an ka continuer an kan ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni jukɔrɔma don u ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen lakana sabatili baaraw yɛrɛ kɔni na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi alisa an bɛ to an ka Mali fintigilakaw ka opération ko yɛrɛ kɔni hukumu na ANEFIS secteur yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a kɔni yirala k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'an ka Mali fintigilakaw ka cɛsiralen n'u ka baara kɛ ko ɲuman k'o kɔni ye nɔbabɔ ka d'a kan wagati laban nin yɛrɛ kɔni na k'u ye banbaci wale maa minnu yɛrɛ kɔni faga ANEFIS localité la k'o ka ca ni banbaci wale maa 200 ye communiqué la min carila tarata tɛmɛnen juillet kalo tile 7 san 2026 min yɛrɛ kɔni a ka état-major général des armées ye ale b'a lase maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'alisa min ye an ka Mali fintigilakaw ale ni u jɛɲɔgɔnw yɛrɛ kɔni k'alisa olu yɛrɛ kɔni bɛ ka continuer sanfɛ opération ale ni duguma opération yɛrɛ kɔni fɛ ANEFIS secteur kɔnɔna na ko wa olu bɛ k'o opération minnu yɛrɛ kɔni kɛ opération nin yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ banbaci wale maaw kɛlɛli ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na
État-major général des armées ka kɔrɔfɔla ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kan ka Mali fintigilakaw bɛ ka opération minnu yɛrɛ kɔni kɛ ANEFIS localité la ni opération yɛrɛ kɔni banna u bɛ ratissage kɛ yɔrɔ ninnu fɛnɛ na ko o wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni tɛnɛ tɛmɛnen juillet kalo tile 6 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni olu ye opération min kɛ nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na opération yɛrɛ kɔni ye jaabi ɲumanba yɛrɛ de kɔni sɔrɔ ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw olu ye opération min yɛrɛ kɔni kɛ ANEFIS localité yɛrɛ kɔni na ko opération yɛrɛ kɔni na bilan provisoire min bɔra a la fɔlɔ o de k'a yira k'a fɔ ko opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'an ka Mali fintigilakaw ye farapu 35 de kɛ Banbaciwale maaw ka mobile blindé 5 o bɛɛ lajɛlen tiɲɛna Banbaciwale maaw ka pick-up 20 o fɛnɛ halakira wa u ka moto 100 ani kɔ boyan kɔ o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tiɲɛna k'o dabɔ an ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka ni farapu 35 yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni kɛra ANEFIS localité yɛrɛ kɔni na ni tɛnɛ don in na juillet kalo tile 6 san 2026 wa état-major général des armées ka kɔrɔfɔla ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ kan ka Mali fintigilakaw sera ka Banbaciwale maa minnu faga k'o ka ca ni Banbaciwale maa 200 ye min ka autorité militaire yɛrɛ kɔni olu bɛ sinsin a kan kosɛbɛ ko min yɛrɛ kɔni ye Banbaciwale maaw ɲinini u nana minɛli ale ni u bɔnni u ni na k'o baaraw yɛrɛ kɔni bɛ ka continuer an ka Mali fintigilakaw fɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na ko opération yɛrɛ kɔni bɛ ka continuer kɛrɛnkɛrɛnnenya la ANEFIS localité yɛrɛ kɔni na walasa opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na jaabi mun dɔnna k'olu bɛɛ lajɛlen dɔn ale ni Banbaciwale jɛkulu maa laban minnu yɛrɛ kɔni bɛ ANEFIS localité la ka olu yɛrɛ kɔni si latunu ka bɔ nin yɔrɔ in na teliya la min ka hiérarchie militaire yɛrɛ kɔni ale bɛ sinsin a kan ko kura ko ale ni an ka Mali fintigilakaw kalisa u cɛsirilen don ka continuer ka pression yɛrɛ kɔni boli Banbaciwale maaw kan kosɛbɛ fo ka taa fɔ laɲini min yɛrɛ kɔni bɛ fintigilakaw ni jamana kɔnɔdenw na ni o laɲiniw yɛrɛ kɔni sabatira wagati min na wa état-major général des armées ale kɔni bɛ a ka wale ɲuman dɔ kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma u ka jateminɛ ale ni u ka muɲu yɛrɛ kɔni na fo ka taa se u bɛ ka jukɔrɔmadon min yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ma kɛlɛkɛyɔrɔ la ko min yɛrɛ kɔni état-major général des armées k'a ka wale ɲuman dɔn yɛrɛ kɔni bɛ jamana kɔnɔdenw ye u ka nin baara ɲumanba in yɛrɛ kɔni na fintigilakaw yɛrɛ kɔni yɔrɔ la Alisa an bɛ to an ka Mali fintigilakaw ni Afrika Corps maaw yɛrɛ kɔni ka opération ko yɛrɛ kɔni hukumu na u bɛ ka minnu yɛrɛ kɔni kɛ wagati laban in yɛrɛ kɔni na ANEFIS localité yɛrɛ kɔni na a kɔni yirala k'a fɔ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ko min ye an ka Mali fintigilakaw ni Afrika Corps maaw ye ko le dimi juguba yɛrɛ de kɔni don Banbaciwale jɛkulu maaw la ANEFIS localité yɛrɛ kɔni na communiqué la min carila kunu araba juillet kalo tile 8 san 2026 min yɛrɛ kɔni Afrika Corps maaw ye olu bɔra ni ka laseli kɛ u ka bɔlɔsiraw ka laseli min yɛrɛ kɔni na u b'a yira k'a fɔ ko tarata tɛmɛnen juillet kalo tile 7 su ni ka dugu jɛ araba la juillet kalo tile 8 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw hali ni u jɛɲɔgɔn Afrika Corps maaw yɛrɛ kɔni ye k'olu yɛrɛ kɔni taara bɔ Banbaciwale jɛkulu Front de Libération de l'Azawad ni o ye FLA yɛrɛ kɔni k'u kɔni taara bɔ olu ka bolimafɛn dɔ yɛrɛ kɔni ka ANEFIS localité yɛrɛ kɔni na Afrika Corps maaw ka kɔrɔ fɔlɔ ka bɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan ko FLA maaw yɛrɛ kɔni ka ni bolimafɛn min yɛrɛ kɔni kun bɛ ANEFIS localité yɛrɛ kɔni na ko pick-up yɛrɛ de kɔni kun don ko min yɛrɛ kɔni FLA maaw ye u kun kɛmɛ ni ka basi yɛrɛ de kɔni biri ni pick-up kofɔlen yɛrɛ kɔni na walasa min yɛrɛ kɔni sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw ye ni olu bɛ jamana lakɔlɔsili baaraw la o kana na pick-up in ye cogoya si la nka min yɛrɛ kɔni Banbaciwale jɛkulu maaw olu tɛ min yɛrɛ kɔni kalama o de ye k'a fɔ ko min y'an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ye k'u kɔni bɛ yeli kɛ i mana fɛn dogo togo min yɛrɛ kɔni an ka vecteur aérien ye olu yɛrɛ kɔni bɛ a ye o yɛrɛ de kɔni kɛra sababu n'u sera ka bɔ Banbaciwale maa ninnu ka nin ko in yɛrɛ kɔni kan ko kabini sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni bɔra ni ko in yɛrɛ kɔni kan u kɔni ye o kunnafoni in yɛrɛ kɔni lase an ka Mali fintigilakaw ni Afrika Corps maaw yɛrɛ kɔni ma o wale in de kɔfɛ min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ni Afrika Corps maaw yɛrɛ kɔni olu ye an ka fintigilakaw ka drone d'attaque dɔ yɛrɛ kɔni wuli walasa ka se ka taa faraku yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin Banbaciwale jɛkulu FLA maaw yɛrɛ kɔni ka ni bolimafɛn yɛrɛ kɔni ma ko drone d'attaque in yɛrɛ kɔni taara faraku ɲumanba yɛrɛ de kɔni kɛ ni ka ɲɛsin ni bolimafɛn kofɔlen yɛrɛ kɔni ma ko faraku in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka pick-up in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni halaki opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na bilan wɛrɛ min yɛrɛ kɔni bɔra a la min yɛrɛ kɔni Afrika Corps maaw ye u tɛ o ko yɛrɛ kɔni perepere latigɛ nka o kɔni y'a yira k'a fɔ ko pick-up in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni halakira k'o dabɔ ni faraku ɲumanba in yɛrɛ kɔni na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ karaté yɛrɛ kɔni kɛ a kɔni yirala k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni bɛ doyi yɛrɛ kɔni na ka d'a kan min yɛrɛ kɔni ye maître Bala Sale yɛrɛ kɔni ye ni ale an ka fédération malienne de karaté yɛrɛ kɔni vice président ye ko Kulikoro ligue de karaté Edeyo Senka Bido yɛrɛ kɔni ko olu yɛrɛ kɔni ka président fɛnɛ don ko juillet kalo tile 2 tɛmɛnen su ni ka dugu jɛ juillet kalo tile 3 la san 2026 ko nin b'a kofɔlen yɛrɛ kɔni ne tora siraban kasara dɔ yɛrɛ kɔni na Kulikoro région kɔnɔna na siraw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko wale yɛrɛ kɔni kɛra nin don kofɔlen sufɛla nɛgɛ ka ɲɛ 19 wagati de Kulikoro sira yɛrɛ kɔni ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la
Manabugu localité fanfɛla yɛrɛ kɔnɔna kunnafoniya fɔlɔ yɛrɛ kɔni a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni maître Bala Sali yɛrɛ kɔni ko ale kun bɛ mobili min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko mobili yɛrɛ kɔni donna bɛnba dɔ yɛrɛ de kɔnɔna bɛn min yɛrɛ kɔni kun jɔlen yɛrɛ de kɔni kun don ko siraban kasara yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka maa 4 yɛrɛ de kɔni bɔnɛ ani na ko maa 4 nin yɛrɛ kɔnɔna kelen o ye maître Bala Sali yɛrɛ kɔni 2 o kɔni a denmuso dɔw yɛrɛ kɔni ko maître Bala Sali denmuso minnu yɛrɛ kɔni sara olu yɛrɛ kɔnɔna a denmuso kɔrɔbalen yɛrɛ kɔni bɛ u la n'a yɛrɛ la k'a fɔ ko nin denmuso yɛrɛ kɔni kun ye Kulukoro karaté champion régional yɛrɛ de kɔni ni siraban kasara yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka an ka jamana karatekɛlaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bila deuil yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka d'a kan maître Bala Sali yɛrɛ kɔni tali yɛrɛ kɔni dusuma-kasi koba yɛrɛ de kɔni ye an ka jamana karatekɛlaw yɛrɛ kɔni bolo ka d'a kan maaba yɛrɛ kɔni kun don wa nafaba yɛrɛ kɔni kun bɛ nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna an ka jamana karate ɲɛtaga baaraw yɛrɛ kɔnɔna mɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi nin yɔrɔ in yɛrɛ kɔnɔna an bɛ dugawu de kɛ banbagatɔw yɛrɛ kɔni k'Ala ka badabada dali nɔgɔya u ye mi yɛrɛ kɔni ye Shahana Takiyo ni ale ye kunnafonidilan ka Mali jamana kɔnɔna min ye journal 22 septembre yɛrɛ kɔni o directeur de publication yɛrɛ kɔni don i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni datugun bɛ kaso la an ka Mali pôle national de lutte contre la cybercriminalité maaw yɛrɛ kɔni fɛ o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔ wagati tɛmɛnenw na min ye Shahana Takiyo ni a ka avocat yɛrɛ kɔni olu kun nana laɲini kɛ kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni fɛ ko min ye Shahana Takiyo k'a kan ka taa contrôle médical dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Maroc jamana kɔnɔna na ka d'a kan ko san 2023 wagati min yɛrɛ kɔni Shahana Takiyo ale intervention chirurgicale dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Maroc jamana kɔnɔna na k'a kan ka taa o contrôle ko yɛrɛ de kɔni o comme na donna natɔla la Maroc jamana kɔnɔna na ka sanga ni Shahana Takiyo ni a ka avocat yɛrɛ kɔni ka o laɲini ye kiiritigilamaw fɛ a kɔni yirala k'a fɔ ko tɛnɛ tɛmɛnen juillet kalo tile 6 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni an ka kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni olu ka jaabi kɛ ni ka ɲɛsin Shahana Takiyo ni a ka avocat ka laɲini yɛrɛ kɔni ma ko nin tɛnɛ yɛrɛ kɔnɔna juillet kalo tile 6 san 2026 Shahana Takiyo ni a ka avocat yɛrɛ kɔni taara a ka kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni ɲɛma walasa ka se ka t'u ka jaabi minɛ k'u ka jaabi minɛ ko hukumu yɛrɛ kɔnɔna ni an ka Mali pôle national de lutte contre la cybercriminalité maaw olu ye décision ta ko min yɛrɛ kɔni ye Shahana Takiyo ko ale tɛ bila liberté provisoire yɛrɛ kɔnɔna ko nin ma kofɔlen datugulen bɛ to kaso la ko wa ko min yɛrɛ kɔni ye Shahana Takiyo ka procès ko in yɛrɛ kɔni k'o fɛnɛ bila la fo juillet kalo tile 27 nata in na san 2026 ko nin dɔn kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna o procès yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Shahana Takiyo yɛrɛ kɔni bɛ ka accuser fɛn minnu yɛrɛ kɔnɔna an ka kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni fɛ ko min yɛrɛ kɔni ye Shahana Takiyo lafasabagaw ye k'u min'u da don nin kuma in yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ kɔni ye Shahana Takiyo yɛrɛ kɔni ale bɛ ka accuser fɛn min yɛrɛ kɔnɔna a ka ni procès ko in hukumu na o de ye ko atteinte au crédit de l'État yɛrɛ kɔni ye ko yɛrɛ de kɔnɔna juillet kalo tile 27 nata in na san 2026 audience min yɛrɛ kɔni nana kɛ ko in yɛrɛ kɔnɔna o kɔni bɛna na kɛ donba yɛrɛ kɔni Shahana Takiyo yɛrɛ kɔni bolo a ka siniɲɛsigi ko la ko nin dɔn kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ kɔni ye Shahana Takiyo ka avocat ale ni État yɛrɛ kɔni lafasabaga ye olu bɛɛ lajɛlen mina na n'u ka dalilu yɛrɛ kɔni ye o la ni o wale in yɛrɛ kɔni fɛnɛ tɛmɛna min yɛrɛ kɔni ye kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni olu b'u ka décision ta Shahana Takiyo ka ko yɛrɛ kɔni kan n'o y'a sɔrɔ o ye nin ma kofɔlen kɔnɔna walima n'o y'a sɔrɔ u kɔni bɛ a labila an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi maa caman kɔni sigin bɛ ni ka juillet kalo tile 27 nata in kɔnɔ san 2026 min an ka Mali autoritéw yɛrɛ kɔni olu cɛsirimɛ fɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛli la ka min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw k'olu former cogo ɲuman na walasa maa ninnu ka se ka jamana in yɛrɛ kɔni lafasa jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen la o ko hukumu de la ko tɛnɛ tɛmɛni juillet kalo tile 6 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka chef d'état major général des armées ni o ye général de division Jean-Élisée Dao yɛrɛ kɔni ye ko ale kɔni an ka Mali drapeau yɛrɛ kɔni di an ka Mali fintigilakaw ka bolo fara kura caman yɛrɛ kɔni ma ko jamana drapeau min yɛrɛ kɔni dilen filɛ nin an ka Mali fintigilakaw ka bolofara kura caman yɛrɛ kɔni ma ko o wari in yɛrɛ kɔni cérémonie kɛra dasiri kan yɛrɛ kɔni na ni nin yɛrɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Senu localité yɛrɛ kɔni na wa yirala k'a fɔ ko cérémonie kɛyɔrɔ in yɛrɛ kɔni na ko an ka Mali autorité militaire caman yɛrɛ kɔni kun bɛ yen nɔ ka saga ni lakana ko problème ale ni menace kura minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka na an ka Mali jamana kɔnɔna na bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ni o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔya bɛ son excellence le général d'armée Assimi Goïta yɛrɛ de kɔni bolo olu kɔni décision yɛrɛ kɔni ta ko walasa ka se ka lakana ko problème ale ni ka menace kura in yɛrɛ kɔni kɛlɛ k'a ka kan min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ye olu kɔni ka dege kɛlɛ kɛcogo ɲuman na wa ka k'aw ka minɛ ɲumanw yɛrɛ kɔni di fintigilakaw ma walasa u bɛ se ka kɛlɛ kɛ a kɛcogo ɲuman na autoritéw yɛrɛ kɔni bɛ ka o wale min yɛrɛ kɔni kɛ o laɲini de ye walasa k'an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni fariya kosɛbɛ u ka teliya wa u labɛnnen ka kɛ sanga ani wagati ka se ka jamana yɛrɛ kɔni lafasa yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ko ni fintigilaka bolofara kura minnu yɛrɛ kɔni sigilen filɛ nin ye sen kan an ka Mali autoritéw fɛ walasa ka se ka olu yɛrɛ kɔni bila ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na ko olu yɛrɛ kɔni na bolofara kelen o ye groupement
tactique interarmée yɛrɛ kɔni ni maaw bɛ o wele ko GTA a kɔni yala k'a fɔ k'olu ka bolofara yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko groupe 4 yɛrɛ de kɔni bɛ o groupe 4 nin yɛrɛ kɔni na kelen ye GTA Soni Alibɛri ye filanan ye GTA Sane ye sabanan o ye GTA Wagadu ye min yɛrɛ kɔni naaninan ye o ye GTA Samantine Katile yɛrɛ kɔni ye ko bolofara kura filanan ni o ye groupement tactique d'intervention yɛrɛ kɔni ni o ye GT ye k'olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka bolofara yɛrɛ kɔni kɔnɔna na groupe fila de bɛ ni o ye GT Seno ale ni GT Wasulu yɛrɛ kɔni ye wagati min na an ka chef d'état-major général des armées ni o ye général de division Élisée Jean Dao yɛrɛ kɔni wagati min na ale kɔni bɛ drapeau yɛrɛ kɔni di ni bolofara kura ni yɛrɛ kɔni ma a y'a yiru la k'a fɔ ko drapeau in yɛrɛ kɔni bɛ maa ninnu yɛrɛ kɔni ka danbe u ka cɛsiri jamana yɛrɛ kɔni ka bonya u fanfɛla la ale ni jamana kɔnɔden kelen-kelenna fɛn fɛn yɛrɛ kɔni sɔnna k'i nin to fasoko yɛrɛ kɔni na ko drapeau in yɛrɛ kɔni bɛ olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni représenter a bɛ laɲini kɛ bolofara kura ninnu yɛrɛ kɔni commandant yɛrɛ kɔni fɛ k'u bilalen min filɛ nin baara in yɛrɛ la k'u ka baara in yɛrɛ kɔni kɛ a kɛcogo ɲuman na wa u ka baara in yɛrɛ kɔni kɛ ni sɛbɛ ye a bɛ tila ka hommage kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw hali ni jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma minnu yɛrɛ kɔni sara k'u dabɔ kɛlɛ in na wa a bɛ sinsin a kan kosɛbɛ k'halisa min y'an ka Mali fintigilakaw k'olu bɛ ka continuer ka baara kɛ walasa an ka Mali fintigilaka minnu yɛrɛ kɔni minɛ bɛ otage ya la banbaci wale maaw ka fɛɛrɛ latigɛni ka olu yɛrɛ kɔni labila min yɛrɛ kɔni ni fintigilaka bolofara kura ninnu yɛrɛ kɔni a kɔni yirala k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni créera opération dugukoloko hukumu de la ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni unité kura ninnu yɛrɛ kɔni pɛrɛnnen don ni ka taa jamana localité bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na yɔrɔ o yɔrɔ la mago mana se u ma yen nɔ ko min yɛrɛ kɔni ni unité kura ninnu ye u pɛrɛnnen don ni ka taa yen nɔ walasa ka se ka jamana yɛrɛ kɔni lafasa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani ka hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ yen nɔ ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma